janvier kalo tile 5 ye san 2022 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min bɛ sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan n'a bɛ kɛ tɛnɛ fo ka taa se juma ma waati olu selen ni aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Nigérienw ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni ma kɔnɔnen don an ka faba kɔnɔna la bi araba doya in na sa a kɔni na kun ye fɛn min ye o de ye an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw kɔni sɛbɛnfura ni ka bila ka taa di CEDEAO ma olu ma ka yira ka fɔ ko jamana kɔnɔdenw kɔni bɛnna ka fɔ ko cɛmancɛ fanga ale ka san 5 ni ka o kɛ fanga la walasa Goodluck Jonathan na a nana o ko la ani tuguni CEDEAO ma kan ka sigi ka kuma min ni ka o kɛ an ka jamana o tɔgɔ la janvier kalo tile 9 nata in na a nana olu bɛɛ ɲɛbila la. Dr. Umar Marko ale ni Bakari Kamara ni maa fila kɔni olu ye waati kunkurun labila ni ka o sɔrɔ u labilala kunu tarata donya o la sa ka hakili jigin k'a fɔ ko ni maa fila ninnu kɔni welela décembre kalo tile 7 tɛmɛni san 2021 ka sababuya kɛ k'u ye dafarinya kuma ka o fɔ ani kila tuguni kumakan dɔw fana bɔra bɔlɔlɔ kanaw la min n'a carina fan bɛɛ lajɛlen fɛ u kɔni minɛna kiiri tigilamaw olu fɛ minnu n'olu bɛ sigira nana ni maa fila ninnu kɔni labilala yanni u ka kiiri don cɛ u ka kiiri yɛrɛ kɔni bolodalen ni ka février kalo tile 15 nata in ma kɔnɔ. Ni wagati na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mura ale ni sɔgɔsɔgɔ ale kɔni kelen n'u ka dankari maa caman na kosɛbɛ kɛnɛya tigilamaw olu y'a yira k'a fɔ ko mura ni sɔgɔsɔgɔ in kɔni bɛ maa min k'a sababu kɔni ye wagati yɛlɛma o de la sa a ɲininen don maaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la maaw ka se ka fini girimanw ni ka u don la tila k'u hakili to denmisɛnw ale ni maakɔrɔbaw la maaw ka u kɔrɔsi kosɛbɛ coronavirus ye ale banana. An bɛ taa Kayi n'an taara Kayi an bɛ taa Maɲina n'an sera Maɲina sa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Maɲina kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ a kɔni ye fura caman ni ka o de sɔrɔ min n'a musaka tari jɔ sefa wari 100,000 o la fura ninnu yɛrɛ kɔni dira décembre kalo tile 26 tɛmɛnen kɛnɛyaso ma olu ma ni musaka in yɛrɛ kɔni bɔra Maɲina den dɔ de kun min n'ale sigilen bɛ Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ k'a ye nin kɔni fura ninnu di kɛnɛyaso tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baara la cogoya min na laɲini yɛrɛ fana ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka dɔ fara u ka dugu kɛnɛyaso furaw olu kan ni dugutigi ka taa se u ka maire ka lasigiden o ni a ɲɔgɔnna caman u kɔni ye foli kɛ ni ka taga fura disanbaga ale yɔrɔ la. Gawkaw kɔni dusuma kasalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka lakɔliden fila olu ye sirabakan kasara ni ka o sɔrɔ min n'u fila bɛ bɔnna u ni na a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na u ka bolimafɛn sen fila u kun bɛ o la n'o ye moto jakarta ye u ni kamiyɔnbatigi dɔ de kɔni u sera ɲɔgɔn ma a kɛra janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2022 nin denmisɛn fila ninnu yɛrɛ kɔni ku t'u ka bolimafɛn sanfɛ ni kamiyɔnbatigi kɔni ale nana don u la sirabakan kasara kɛra wagati min na sa kamiyɔnbatigi yɛrɛ kɔni ale sɛbɛkɔrɔ siranna min ni ale kɔni bolila nka a ka degeden u sera ka tɛgɛ da o kan nin denmisɛn fila ninnu kɔni fila bɛ ka janaja o kɛra kaburudon min na sa o de wele ko jindara sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu dayɛlɛla walasa ka se ka sirabakan kasara in ale kun dɔn. An bɛ to sirabakan kasara ale hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ taa Kulukurukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko san 2021 kɔnɔna la sirabakan kasara kɔni kɛra sababu ye Kulukuru sira la ni ka maa 236 ka olu bɔnɛ u ni na nin kɔni kunnafoniya in dira protection civile ma olu fɛ a yirala k'a fɔ ko sirabakan kasara kɔni a juguyara kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2020 o ta kɔnɔna kan o y'a yira k'a fɔ maa 168 olu de tanyana san 2020 o kɔnɔna la nka san 2021 kɔnɔna la maa 9 bɛ yen nɔ bingani wale tara ka olu kɔni sɛgɛrɛ maa marɔfɛntigi dɔw olu sababuya la maa 2 fana bɛ yen nɔ sa olu kɔni ye u den fitininw bolotakuranin ni ka olu lafili.
coronavirus boloci tago filana o damnena yurusukaw ulu feno dogokun tɛmɛnen o la sa a damnena u ka kɛnɛyaso o kɔnɔna la coronavirus mɛrɛ n'ale fura bɛ wele ko Sinovac ale fura ba mugan o de dira kɛnɛyaso tigilamaw ma kɛnɛyaso tigilamaw ulu ka fɔla sa ko maa minnu bɛ yen nɔ ni ulu kɔni y'u ka boloci kunfɔlɔw kɛ welewele bilalen don u ma u ka taga kun filanan ni ka o fana kɛ maa minnu fana bɛ yen nɔ n'ulu ma hali kelen ɲuman o sɔrɔ a la ulu fana ka taa ni ka t'u ka boloci kunfɔlɔ ka o fana kɛ boloci in kɔni bɛna to sen na fo tile 10 bɔɲɔngo o la barabulaw kɔni fana bɛ ka caya an ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na lakɔli karamɔgɔ olu fana ye tile 5 barabula ni ka o daminɛ kabini kunu tarata donya o la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye bolonɔsɛbɛn bila lakɔli karamɔgɔ ta fanfɛla octobre kalo tile 15 san 2016 u y'a yira k'a fɔ u ka article 39 ko ka o bila sen kan nɔtɛ u bɛ barabula u b'o de sen kan an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Moritanikaw ulu fɛ yen nɔ u ka kunnafonidisoba min bɛ yen nɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ kunu janvier kalo tile 4 ko Moritaniyɛn maa 3 ulu kɔni bɔnɛna u ni na a maa 3 ninnu kɔni ye sanu ɲininaw de u ka fɔ la ko ni maa 3 ninnu kɔni fagara kari tɛmɛnen kunnafoni datugula an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw ka jamana o kɔnɔna la Côte d'Ivoire kɔni coronavirus bana ale yeta de bɛ ka caya kosɛbɛ u fɛ yen nɔ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ coronavirus bana yeta kɔni bɛ ka caya ka taa fɛ maa 15 coronavirus bana yera olu de la décembre kalo tɛmɛnen na nka a tila tuguni ka jigin dɔɔni ka na maa 2500 o la tile 1 o kɔnɔna la min ni o kɛra décembre kalo tile 31 don yɛrɛ la u ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko coronavirus na ko nanina in kɔni ko o bɛ olu ka jamana o kɔnɔna la coronavirus na ko nanina min yɛrɛ ni tɔgɔ min b'ale la n'o ye Omicron ye Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bi an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo ka o de tun ye ni hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan bamananw ɲumana ko kuma fɔlen kɔrɔ ko o tɔ ye dalamaga i n'a fɔ an tun y'a fɔ ɲɛna cogo min na k'a fɔ ni aw bɛ commentaire kɛ aw ka to ka aw ka bɛ jamana minnu kɔnɔ aw k'o bila aw ka commentaire kɔrɔla la n'aw tɔgɔ n'aw jamu kunnafoni ban o ban an bɛ maa dama an b'o sugandi commentaire kɛlaw la ka olu ka foli kɛ walasa u n'u limanaw u bɛ se k'a dɔn ka fɔ cogo min na ko an fana b'a dɔn ko aw bɛ ka an suit bita an y'a daminɛ ni Moriba Jara ye ale bɛ Espagne kaw ka jamana o kɔnɔna la Mamba Sogoba ale bɛ Allemagne kɛrɛnkɛrɛnnen na sa sigilen bɛ Berlin kaw olu fɛ yen nɔ Basumpo Kamara ale bɛ Congo ka taa se Isiaka Berté ma ale bɛ Algérie Magasa Jawoyi ale bɛ Libye ka datugu ni Yusuf Mohamed Touré ale bɛ Senegal kaw ka jamana o kɔnɔna la n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ